Radio sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma aw tulo bɛ aw ka radio so Mandela min ye radio Royal FM sababu ye nɛgɛ kaɲa 8 sanganya plantan gosira an fɛ yan o waati kelen kanmɔgɔw o fɛn na lamɛn jɛkulu ka mutuba la o ka denbaya la bi sɔgɔmada in na o waati kelen fana b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye kunungo lajɛrɛ kɛra Mali fan bɛɛ lajɛlen na kuncɛra n'o ye assise nationale ye an yɛrɛ fɛ yan kɛra basigi kɔnɔna na o caman y'u hakilina di ka sanga jamana taabolo kura in ma kɛnɛya ko nasiraw la baɲumankɛ jɛkulu USAID u ye lajɛrɛ dɔ kɛ kunu ka ɲɛsin muso kɔnɔmaw ma ani muso minnu n'o ye olu jiginnen kura don baladɔnya k'a fɔ o ye laseli caman kɛ kama sɔrɔ o fɛ kunu bɛɛ kun sigilen bɛ ka CEDEAO kɔnɔ k'a bɛna jarakiliba bi Mali kan jarakili kɔni ma kɛ fɔlɔ nka colonel Assimi Goïta bɔra bɛɛ ni san cɛ tuma min na ni maaw kun hakili la k'a fɔ ko a bɛna kunnafoni di kalo sa in na a ko ni janvier kalo ma sa ko da tɛ don kalafili ko kuma la an ka baganko nasiraw la misi tɔgɔ o daminɛna a kolonbokali kɛra sirakɔrɔla kunu Mali la misi miliyɔn 67 o de kan ka sɔgɔli sɔrɔ tile fila in na Nigerikaw fɛ yen kun ye maa minnu minɛ ko u kun ye mankan ci Faransika sɔrɔsiw tɛmɛntɔ la k'o bilara kunungo o y'a sɔrɔ CEDEAO fana ye hakilina di Alpha Condé ale ka lihalaw kan ninnu n'an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye u bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ USAID ale min n'ale ye baɲumankɛ jɛkulu ye o ye Zeguwamusow Jangolondugu Kacoloni ani Nasulu o muso dɔw wele kunungo hakilina yira la ni muso jiginna kɔlɔlɔ minnu b'a la ni muso ye garisɛgɛ sɔrɔ a kan ka taabolo min kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o da sera a bɛɛ lajɛlen ma kunu wa n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ don n'a nataw la an bɛna ni kunnafoni da a kunnafoni bɛɛ lajɛlen lase aw ma dialogue national hakɛto ni assise nationale an b'a ladɔnniya k'a fɔ o baara min n'o daminɛna Sibiridon kunungo a kuncɛra wa fan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen hakilina di anw yɛrɛ fɛ yan baara kun bolodalen bɛ cogo min na a kɛra kɛcogo la wa a kan ka kuncɛ cogo min na fana a kɛra o kɛcogo la ka d'a kan sous-préfet ale bɔra Kajolo kana fara an kan yan Zegwa ka kunnafoniw di a kan baara kɛra kɛcogo min na k'i hakilina di a kan ani baara ninnu kɛra kɛcogo min na bɛn kɛra minnu na o bɛɛ lajɛlen lasira kunungo wa jama min tun bɛ Zegwa tɔgɔ la o maa 100 olu fana o ye a jira k'a fɔ sɛbɛn minnu kɛra ko o bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma wa ko a dabɔra fɛn min kama o de ye nin kunu ka sanga nin baara in bɛɛ lajɛlen ma fɛn min n'o ye groupe min sigira a président Fatoma Bamba ale kumalen kɔfɛ Madi Keita ale y'a fɛla fɔ commune maire y'a fɛla fɔ ka na kuma kuncɛ ni min ye o kɛra sous-préfet yɛrɛ ka laseliw ye ni hakilina kelen na Mali fan bɛɛ lajɛlen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ lasigi kɛra kunungo de sa misali la sangaw olu yɔrɔ dɔw bɛ san olu t'a daminɛ kunu kari u bɛ bi k'a la o Menaka o fana t'a daminɛna kunungo a yɛlɛla k'a fɔ ni Mali commune ta 100 sarada la ko a kɛra min na a tɛ jɔ fo 90 a n'a kunkan fɛnna Mali commune 173 o ko a kɛra caman na kunungo min laseli kɛra an ka kunnafonidilaw fɛ Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ kun sigilen bɛ kunu ka hakilina min kɔnɔ o ye CEDEAO bɛna mun fɔ Mali kan ko kan kunu b'a ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaa 9 olu de tun bɛ lajɛrɛ kɛnɛ kan kunu Abuja o ko colonel Assimi Goïta ye bonfurula
kuma ba fɔ ani bɔ furula tila kana siw ma tuma min na ni CEDEAO jamana ɲɛmaw sigilen bɛ ko lala décembre kalo nin satɔ ko Asimi bɛna kalafili waati fɔ u ɲɛna ko Asimi ko a ye lettre sɛbɛn k'o ci CEDEAO jamana ɲɛmaw ma ko walasa ale ka kunnafoni di kalafili ko kan ko décembre kalo n'o sara kalo min bɛ bɔ nɔfɛ n'o ye janvier kalo ye o janvier kalo satɔ tile 31 ko a ka ca Ala fɛ k'a bɛna kunnafoni di kɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw ma o y'a fɔ o ye ɲɔgɔn lajɛ nin kuma la kosɛbɛ tuma min na n'olu sigilen bɛ k'a fɔ kalo sa in na ko jaabi bɛna d'u ma tuma min na n'olu yɛrɛ kɔni fɛ o février kalo tile 27 o bɛ tali kɛ furancɛ fanga ka waati la colonel Assimi Goïta nana min fɔ nin ye ko nin kɛlen bɛ ka u bɛɛ lajɛlen dabali ban bi ka d'a kan kelen fɛn min ni o ye kalafili labɛn ko kuma min n'o kan ka fɔ o kun sigilen b'o ka kalo sa in na o bɔra ma kelen filanan fɛn min ni o fana ni o ye o kalafili min bɛna kɛ o bolo n'a fɔra ko o laseli bɛ kɛ janvier kalo tile 30 k'o bɛ fɛn caman jira o bɛ fɛn fɔlɔ min jira o kɔrɔ ko olu bɛ hakilina min kan ko colonel Assimi Goïta t'o kan ko sabanan ko i n'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ bɛ Assimi Goïta la min ni si tɛ kelen walima labɛn dɔ b'a bolo min ni si tɛ kelen sabanan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ furancɛ fanga in bɛ se ka taa waati min ni malidenw sɔnna a ma ka d'a kan ko o sigalen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ k'aw ka bɛnkan n'o ye CEDEAO ka hakilina ye ko Assimi tɛna don o da fɛ o ye ɲɔgɔn lajɛ k'a yira k'a fɔ olu fana tɛ bɔ o ka kan kan février kalo tile 27 ko bɛ kɛ kalafili de ye Mali la ko o la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko o mana laban min ma ko o bɛna kɛ kunnafoni wɛrɛ ye nka ni jateminɛ jala k'a fɔ CEDEAO a ciladenw u kan ka na Mali la tile 2 in na ka d'a kan n'u ye lajɛrɛ fɛn fɛn ko o bɛ senfa ka na Mali la o dun a jala k'a fɔ u ka nin nali o fɛn min n'o ye Kwasiburu ni ale CEDEAO yɛrɛ o ciladen ye ale ka waati min tun kalifalen b'a la o sera a dan na o nɔnɔ bila ko de gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ o kɛra sababu ye fo ka waati wɛrɛ fara Kwasiburu ale ka waati kan ka d'a kan ko nɔnabila ma sɔrɔ ale la fɔlɔ misisɔgɔ n'o ye an ka baganw olu ka sɔgɔli ka u ma tanga bana juguw ma fiɲɛ bana ani bon bana ko o baaraw kolonbo kali kɛra kunungo sarakɔrɔla o docteur Sugɛl Kukala Mayiga a taara ka taa nin kolonbo karili kɛ ni ka a yira k'a fɔ ko ni Ala ma ko kɛ Mali misi bɛɛ lajɛlen misi min sɛbɛnlen don misi 60,000 ani misi 7,7 ko olu ka sɔgɔli ni Ala ma ko kɛ ko daminɛna kabiri kunu wa ko n'Ala sɔnna bɛ kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na ko bagantigiw k'i hakili to a la ka d'a kan ko bagan bana ye fɛn ye a bɛna ni kasarabaw ye ka ɲɛsin baganw ma sanni ka s'o ma ko maaw ka fɛɛrɛ tigɛ joona walasa a bɛ se ka kunbɛn cogo min na Maliki Jawo CNT ɲɛma ale tun bɛ Turki taa min n'a y'o kɛ a tilalen kɔ k'a lajɛrew la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Turki Mali den minnu sigilen bɛ Turki olu ni Maliki Jawo ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma misali la u ka ɲɛmaaba Maliden minnu sigilen bɛ Turki ɲɛmaa Mori Kure Kama ale y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni lafiyalen don Turki kosɛbɛ ko Turkikaw ka bonya b'u kan kosɛbɛ ko fo k'o fɔ Maliki Jawo ye o ko sama Malidenw ma o la ko o kunnafoni de bɛ yen ka ɲɛsin Maliki Jawo ma ale min ni ale ye CNT ɲɛmaa ye n'ale ye taama kɛ ka taa Turkikaw fɛ yen Niger o tun kɛlen bɛ ka mulu minɛ hakilina jiginna tuma min na ni Faransi sɔrɔdasiw tun bɛ tɛmɛ n'olu ka maramafɛnw ye ko o maa minnu minɛna kunun k'o bilara ka d'a kan ko jamana ɲɛmaaw hakilina bɛ ka yɛlɛma kosɛbɛ ka d'a kan ko min kɛlen filɛ nin ye o kɔni banna kuma la k'u kɔni dalen don a la bi k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko Faransi ka taabolo in siga kelen b'a ma kosɛbɛ Mahamadu Bazoum ale min Niger jamana ɲɛmaa ye o y'a fɔ a ye
akanya kam jamana kono do lame ko do ya ja ka fo mina munu temene ka bo ka do Niger dogo ka nana gawo dogo ka masi gawo wako o mamunu mneno senfe fo amatu min gawfe o Niger ka dendo o mneno senfe walma Niger ka dendo boneno nina ko o ye fanye fami ni jamana jama kanga akil jabo ka laje kusobe wa o kunye mimine munu mine o senfe o yo o belaje lembla seda o yakil na jabo pana lagine koka Alpha Condé ko ablara o Alpha Condé kalimidan la kalimina doni ko kara clefly nai lagine kuna fondi so ya foto mina ko limina be kana la don note kudeta kara ketu mina Alpha Condé mena ama famu laba ina mamna nu ya ta kon katabla muso fe kakla ka po ate telefon ti wa ko akako ka jatemne dimina ben kana la don wala sida o kunu ko o kala ji halisa na so lagine ka obsika bla daga min dala lagine ka ko ne aja colonel Mamadi Doumbia ko lagine kala pli ko kuma te foro ko ka tun tuina wulu de ba tugo wa ko ka foda mina do ala ko date do ala ta wala barka fe Alassane Dramane Ouattara akeleme ka lagere bambulu da kalun tleta an woro noye Ahmed Bayo kunya bla yoro mi noye korbar ka kasigero kile ko nama kay jona a labambe gele abulu kadaka ko mana mendro ko akrefe kumanu ani ko robe do ala i masini famunu so satkela kwambe watimna comme 600 bi ni oni ma ko fele Alassane Dramane Ouattara ako Patrick Assimi na ale premier ministre Côte d'Ivoire ko obena ako Ahmed Bayo ya bla rom kale bina tay nga nama bulu telia nama sa ketula lawam so ngagelea kadaka furuku ni chama be kadu korbar ka wore da man no che politique punda sigino ya punda ani ko wala ambe nyom la so ma dayna dewe afu ka walmano ka fay nala makore kam nyanso nala sunama ni kuna fon kele kene kan bisina akambe akto bala salama madu